Bobow Ka Kènè. Bobow Ka Kènè jɛmunkan min hakilina tara Casa ani AMASOURDS fɛ. Jɛmunkan in labɛnbaga o ye Delta News. Bobow Ka Kènè kan wele bilalen no bobo cɛman, musoman, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔbaw ma u k'u hakilinata fɔ Maliko la. O tɛmɛlen kɔfɛ u b'u da don u ka gɛlɛyaw la. Gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ boboya in kɔnɔna na u bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye o fana kan. O tɛmɛnen kɔfɛ aw bɛna signe du jour lajɛ monsieur Bakari Tarawele fɛ. An k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An balimaw aw ni ce aw ka lajɛli la. Bi signe du jour la an bɛna signe 4 ɲɔgɔn na si. An bɛna o kɛcogoya yira aw la Bobokan na. Donc o signe 4 o ye juma ni juma ye. Naya, taga, toya, ani makɔnɔ. Donc nunu kumakan 4 nunu bɛ kɛ cogoya di Bobokan na. Donc an bɛna o yira aw la bi ka émission na. A fɔlɔ taga o bɛ kɛ cogo di? Donc n'i bɛ fɛ ka taga, n'i bɛ fɛ ka o kɛ Bobokan na, tɛgɛnin tɔ ninnu i b'olu bɛɛ lajɛlen kuru. Min bɛ mɔgɔ yira i bɛ o tilen ka o ɲɛsin dugumala ma. N'i y'o kɛ tan i bɛ sɔrɔ ka nin mouvement in kɛ sisan. Taga. N bɛ segin a kan. Taga. N bɛ segin a kan tuguni. Taga. Donc o ye taga bɛ kɛ cogoya min na Bobokan na. Sisan naya o bɛ kɛ cogoya di? Donc i bɛ tɛgɛ i bɛ a mabɔ i yɛrɛ la tan. Toujours min bɛ mɔgɔ yira o tilennen don tɔw kurulen don. I bɛ sɔrɔ ka o kɛ ka na i fan fɛ. Naya. N bɛ segin a kan tuguni. Naya. N bɛ segin a kan. Naya. Donc nin ye naya o bɛ kɛ cogoya min na Bobokan na. Sisan toyan o bɛ kɛ cogo di? Toyan n'i bɛ fɛ ka toyan kɛ i bɛ tɛgɛ kɛ tan. Donc n'i y'a kɛ nin position na i bɛ sɔrɔ ka a kɛ tan. Donc nin ye toyan. Toyan. Donc n bɛ segin a kan tuguni. Toyan. Voilà. Donc o ye toyan bɛ kɛ cogoya min na. Sisan n makɔnɔ o bɛ kɛ cogoya di? N'i bɛ fɛ ka n makɔnɔ kɛ, donc i bɛ tɛgɛ kɛ nin cogo la. Donc kelen o bɛ bila kelen ɲɛ. Donc ni o bilala kelen ɲɛ, donc tɛgɛnden ninnu sisan i bɛ sɔrɔ ka to ka olu kurukuru dɔɔnin. Donc nin ye n makɔnɔ. N makɔnɔ. Voilà. Donc n bɛ segin a kan tuguni. N makɔnɔ. N bɛ segin a kan. N makɔnɔ. Voilà. Donc nin ye signe 4 de tun b'an bolo bi ka o kɛcogoya yira aw la. Donc an b'aw fo aw ka lajɛli la. Nin ye bi émission bannen. Ni émission in bɛ yira aw la télé la kalo jeudi fɔlɔ segin bɛ k'a kan samedi min bɛ da u kan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.